بالله من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Cherifla filɛbaw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn. An minnu bɛ yen k'a bɛ k'an filɛ jamana in kɔnɔ yan fo ka taa se diɲɛ fan 14, an ka foli ani an ka waleɲuman dɔn bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ye. N badenw, nin ye émission ye, émission min bɛna sigi aw ye kalo o kalo siɲɛ kelen, anw ka fara an ka cɛkɔrɔba ɲuman kan, ka fara an ka kodowa kan, ka fara an ka soyidi kan, Cherif Ousmane Madani Haidara. An n'a bɛna baroda sigi kɛ aw ye insha Allah, ka se ka aw la faamu aw ka diinɛ na, ka se k'aw la faamu aw ka adamadenya kɛcogo la. Nin cɛkɔrɔba in, a y'i majigin a denw ye, k'i sigi a denw ye nin kɛnɛba in kan, ka nin kɛnɛ in yakubaya a denw bolo. An b'a fɔ ka waleɲuman dɔn, an bɛ dugawu don kɛ. An b'a fɔ ko Alahu taala ka si jan nafaman di an n'a ma hali bi ka taa fɛ. Alahu taala ka labanko ɲuman di an n'a ma hali bi ka taa fɛ. N badenw, ni Alahu taala sɔnna a ma, an bɛna kuma fɛn min kan bi, an bɛna kuma koba de kan bi, ka d'a kan mun na adamaden caman bɛ yen, maa caman bɛ yen, i t'i yɛrɛ nacogo dɔn. An bɛna kuma alfitratu wal insaniyati. O bamanankan ye jumɛn? Adamaden nacogo ye fɛn jumɛn? Adamaden nacogo, adamaden nana cogo di? Maa caman bɛ yen, o tɛ nin nacogo dɔn. Ni Alahu taala sɔnna a ma, anw ka cɛkɔrɔba n'an ka kodowa, insha Allah, a bɛna walawalali kɛ aw bɛɛ lajɛlen ye nin walanda in na, insha Allah. Sigi ka taa an facɛ ma, an bɛ kuma sigi ka taa an ka cɛkɔrɔba ɲuman ma, n'o de ye Aseyidi Cherif Ousmane Madani Haidara. An karamɔgɔ, salamu aleykum. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستحل ذكري قائلا: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. An bɛ fɔlɔ ka Ala de fo, ka Ala barikada, ka Ala waleɲuman dɔn, Ala min y'an sigi nin kɛnɛ in kan, n'o ye diinɛ kuma ye ani ɲɔgɔn hakili lajigin, sabu Ala y'o de fɔ: فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى. Ala ko silamɛw ma: a ye ɲɔgɔn hakili jigin. Hakili jigin, a bɛ mumini nafa. Ni Ala ko fɔra k'a walawala yɔrɔ o yɔrɔ, ko a bɛ nafa ɲɛ kunnandi ye, ko nka kunnango, o b'a kɔ don. Ala kana an ye o la. O kɔfɛ, an bɛ sɔli Ala kira ka sahaba ɲumanw kan, ka sɔli adamaden ɲuman bɛɛ kan min tugura Ala kira ka taabolo kɔfɛ. N'an bɔra yen, n y'a fɔ i ɲɛna n ka kuma daminɛ na, kɛnɛ in, silamɛya ɲɔgɔn hakili jigin kɛnɛ don. Yanni an ka don silamɛya yɛrɛ kɔnɔ, k'a fɔ mun ye silamɛya ye, silamɛya nana mun kama, Ala ka kuma na ani kira ka kuma na, صلى الله عليه وسلم, yanni an ka don yen, an bɛ don fɔlɔ dacogo de kɔnɔ, dali cogo kɔnɔ, n'a bɛ f'o ma adamaden dacogo Ala fɛ. Ala ye an da, mais a y'an da mun kama, ale Ala de b'o dɔn. Mɔgɔ caman kumana o kan dɔnnibaw la, kodɔnnaw na, philosophew la, bɛɛ y'i ta fɔ. Mais Ala de b'a dɔn hakika yɛrɛ la a ye min ɲini adamadenya dali la. Adamaden fɛn nasɔn dɔ de don Ala ka dali la, komi a ye dalifɛn tɔw da cogo min na. Mais min donna adamaden ni dalifɛn tɔw cɛ, a bɛ f'o ma ko hakili. O hakili in, Ala ye o de tanu k'o mankutu. N'a ye kuranɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ, a b'a fɔ maa si t'a dɔn fɔ hakilitigiw, maa si t'a dɔn fɔ hakili ɲumantigiw. Tuma bɛɛ hakili de ye fɛnba ye, Ala yɛrɛ ye fɛn min mankutu adamadenya la. O kɔfɛ, adamadenya filanan min tugulen bɛ dali la, a bɛ fɔ o ma ko jogo. O jogo in, Alahu taala ye an da ka hakili di an ma pour que an ka se ka jogo in maîtriser, an fanga ka se jogo in na, an ka se k'an ta fa dɔn. Mais Ala m'an da comme mɔgɔ dɔw b'a faamu, n'i ye kojugu kɛ ko Ala ka latigɛ de don, n'i ye ko o ko kɛ ko Ala ka latigɛ don. Bon, fo i k'a faamu, adamaden dali la, Ala ma jabariya kan kan, c'est à dire k'a fɔ n y'i da, i tɛ se ka foyi kɛ n'i yɛrɛ ka faamu ye. Ala m'an da ten. Ala ye an da ka hakili de di an ma ko an yɛrɛ ka se ka ko dɔ kɛ n'an yɛrɛ ka ɲinini ye, ɲuman sira kan ani juguman sira kan. Tuma na Ala b'a yɛrɛ bɔ yen, parce que ni e kɛra kojugukɛla ye, e ko Ala de ye n k'a ye. N'i kɛra ɲumankɛla ye, i ko Ala de ye n k'a ye. O tuma na, ni Ala ka fanga bi boli e ka tasarufatuw kan, c'est à dire Ala ka fanga bi boli e ka lamaga kan, Ala ka fanga bi boli e ka jogo kan, Ala ka fanga bi boli e ka yɛlɛmɛli kan, n'o kɛra dɔrɔn, e tɛ se ka juger tuguni. Parce que ni faama ko kana nin ji min, a man ɲi, mais faama tilala k'a fɔ ko a min, n'o kɛra dɔrɔn, a tiɲɛni bɛ bɔ a la, a bɛ kɛ ɲɛni ye. Mana ni Ala ko nin ye e ma haramu ye, mais a tilala k'e diyagoya ka bila o la, kumana e ye mɔgɔ de ye, e ye sendan de ye. Ni setigi y'i karaba ka bila kojugu la, o tuma na o kojugu in tɛ se ka kɛ kojugu ye bilen, a bɛ kɛ ko ɲuman ye, parce que setigi de ko a kɛ. Nin fɛn ninnu faamu ka gɛlɛn kosɛbɛ, mais an bɛ fɛ an balimaw ka, parce que silamɛya tɛ n wulila ka n jɔ dɔrɔn n don n'a ye la. Mais ni Ala sɔnna, nin sen fɛ, an bɛna silamɛya de détail, Ala y'a fɔ cogo min na, n kan bɛ Ala ye min fɔ ni kuranɛ ayaw ye ani Alakira sallallahu alaihi wasallam a ka hadisaw ye, minnu ni bɛnkɛn b'u kan, u tɛ se ka wuli o sira kan. Sisan, an fɔlɔla adamadenya na, adamaden ye, a bɛ fɔ arabukan na dɔrɔn, bagan dalen dɔ de don Ala fɛ, parce que adamaden bɛ jate baganw de fɛ jateminɛ na ani dali la. Mais adamaden bɛ sɔrɔ ka bɔ baganya kɔnɔ n'a hakili ye. Ala ye hakili min di an ma, a m'o di baganw ma. O tuma na, o adamaden ka nin hakili in dɛ, o de bɛ kɛ ka baara kɛ. O tuma na, i bɛ bɔ jabariya kɔnɔ k'a fɔ i bɛ Ala de bolo, i mana fɛn min kɛ, Ala de ye o kɛ k'o kɛ. I bɛ bɔ o kɔnɔ pewu ni kuranɛ aya min, tuma min na Ala b'a fɔ wahadayinahu najdayi. Ne Ala ye adamaden ka hɔrɔnya d'a ma. Tiɲɛ don, i bɛ fiɲɛ min sama, ne ta don. I dali ni wulili ye ne Ala de ye. Mais a dɔn, n bɛ nin fɛ, n tɛ nin fɛ, ne Ala jɛnna k'o di i yɛrɛ ma, ka sira jira i la, nin man ɲi, ka sira jira i la, nin ka ɲi. O tuma na sisan, n'i ye juguman kɛ, o tɛ ne Ala ye bilen, parce que n ye juguman yira i la, k'a kodɔn d'i ma, k'a faamu d'i ma. A kɛtɔ fo i yɛrɛ b'a faamu, a n filɛ ka kojugu kɛ. Tuma na sisan, Ala ye mɔgɔ dɔw fana bɔ o kɔnɔ. Mɔgɔ jumɛn? Mɔgɔ min hakili bɔsira la, a fɔra mɔgɔ min ma ko fa b'a la. Sariya la, silamɛya ka foyi wajibiyalen tɛ fatɔ kan. O tuma na, Ala ye fatɔ bɔ a la. Mun na? Parce que a ka kan ka ko ɲuman dɔn ni hakili min ye ani kojugu, o tiɲɛna ale bolo. Tuma na o tiɲɛna ale bolo ni Ala ka latigɛ de ye, mais a sababu bɛ se ka na min b'a kɛ. Bon, o sababu min nana, n'o kɔni sera ka hakili tiɲɛ ka ban, o tuma na Ala bi binni kɛ ka bɔ e hakilidan kan ko parce que i tɛ ɲuman ni juguman dɔn. Tuma na ko bi to jeli ka toujours hakilitigiw. Ɔ, o tuma na, adamadenya yɛrɛ dacogo Ala fɛ, Ala yɛrɛ bi min fɔ a la kuranɛ kɔnɔ, o de ye ko adamaden yɛrɛ kana ka gɛlɛn, innal insana lakanutu. Adamaden yɛrɛ dacogo, bonya dɔ b'a ni bɛɛ ka i yɛrɛ bolo, kɔrɔta dɔ bɛ ni bɛɛ ka ni yɛrɛ dacogo bolo. O tuma na, kana gɛlɛya bi bɔ o la, o ye adamadenya yɛrɛ dacogo ye. Ɔ, o dacogo in fana na tuguni, Ala tilala k'an da ka ni da, a ti foyi fɛ a dungɔ kɔ. Ni b'a dungɔ de fɛ. N ye wari sɔrɔ, n ye hɛrɛ sɔrɔ, n ye nin fɛn in sɔrɔ, n kɛra masakɛ ye, n kɛra sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔba ye, n kɛra commerçant waritigiba ye, ça fait ni ti foyi fɛ dungɔ kɔ. Wa Ala y'o fɔ ni ma fana ko inna nafsa la amaratun bisu'i, ko ni yɛrɛ de b'a tigi bila walejugu kɛli la. Tuma na, Ala y'a yɛrɛ bɔ yen. K'a fɔ Ala de ye nin latigɛ ne kan, Ala de ye ne kɛ tan, ni Ala tun ma sɔn nin tɛ se ka kɛ. Non, Ala y'a yɛrɛ bɔ n'i ye kojugu kɛ, parce que Ala ko ni min b'i la dɛ, ko o yɛrɛ de b'i nitigi yamaru a ka tiɲɛni kɛ. Bon, o tuma na sisan, o tiɲɛni kɛ an'o ɲɛni kɛ, e ni ne y'a faamu sisan, yan'an ka don silamɛya yɛrɛ kɔnɔ, mɔgɔya yɛrɛ a sigilen bɛ fɛn fila de kan. Fɛnba fɔlɔ min n'an y'o fɔ sisan, a bɛ fɔ o ma hakili. O tuma na, o hakili min bɛ juguman ni ɲuman bɔ ɲɔgɔn na, lahara o hakilitigi bɛ juger n'o hakili in de ka baara ye. Degun tɛ baganw kan lahara, parce que hakili t'u bolo ka se ka ɲuman ni juguman dɔn, mais u bɛ min ka di u ye dɔn, min man di u ye fana u b'o dɔn. Mais k'a fɔ n'i ye nin kɛ, nin de ka ɲi, nin ka di Ala ye, nin man di Ala ye, Ala ye u jɛ o hakili in na. Bon, o de kama adamadenya surunyana ka bɔ baganya kɔnɔ ka na mɔgɔya kɔnɔ. Tuma na dali la sisan, an bɛ sariya tɛ yen, an b'o de kɔnɔ sisan. Sariya tɛ yen, silamɛya tɛ yen, kerecɛnya tɛ yen, diinɛ tɛ yen, mais an dara Ala fɛ, an kɛra mɔgɔ ye. Tuma na a bɛ fɔ o de ma el insaniya. Tuma na an kɛra mɔgɔ ye sisan. Sisan fɛn dɔ dilala an na tuguni n'a bɛ fɔ o ma ko jogo. Jogo dilala adamadenya la. O jogo in fana, n'i y'a lajɛ, jogo in bɛ tila fila de ye. A fɔlɔ, o jogo fɔlɔ, a bɛ fɔ o ma el akhlaqu el murtabitatu bil qalbi, jogo minnu nɔrɔlen don dusukun na, n'u ni dusukun bɛ baara kɛ, o ye jogo fɔlɔ ye. Jogo filanan, u b'a fɔ o ma el akhlaqul murtabitatu bil a'da'i wal jawari, jogo min nɔrɔlen don adamaden yɛrɛ farikolo la, n'o y'i sinbon ye, bolow, senw, nɛn, ɲɛ, nun, tulo. O tuma na sen fila, o tuma na jogo tilayɔrɔ fila ye nin ye: jogo min bɛ dusukun na, jogo min bɛ adamaden sinbon na. O tuma na sinbon na sisan, parce que a ye fɛn fila de f'u ye, a ko murtabita de don bil a'da'i wal jawari. Tuma na a'da'u ni senw ni bolow, jawariw, senw ni bolow, nɛnw, ɲɛw, tulo fila ani nun, jogo dɔ dulonnen b'o olu la, jogo dɔ b'olu la. O tuma na jogo yɛrɛ ye fila de ye: dusukun ka jogo ani farikolo ka jogo. Bon, dusukun ka jogo ye mun ye? Riqa. Dusukun dɔw bɛ yen, u bɛ hinɛ, u bɛ makari. Ala ko tɛ dɛ, olu dacogo yɛrɛ de ye Ala fɛ, u bɛ hinɛ. N'u ye mɔgɔ degunnen ye dɔrɔn, u bɛ kasi, walima n'u ye mɔgɔ degunnen ye, fɛn min b'a bɔ degun in na, hali n'o olu yɛrɛ b'o degun sɔrɔ, u b'o préférer jango ka mɔgɔ dɔ bɔ degun kɔnɔ. A bɛ fɔ o ma ko riqa. O ye dusukun magayali a n'a hinɛni. Mais dusukun wɛrɛ bɛ yen, o jalen don, o tɛ hinɛ. O bɛ se ka adamaden boso ni muru ye k'a ban, a tɛ hinɛ na. O kɔfɛ tuguni, o dusukun kelen fana na, hasidiya, ɲɛngoya, o bɛ bɔ o la. O tuma na ni dusukun ye jalenya sɔrɔ, ka hasidiya ni ɲɛngoya sɔrɔ dusukun kɔnɔ, o tuma na a bɛ farikolo bila k'a labaara. O tuma na sisan i bɛ bɔ jogo fɔlɔ kɔnɔ, mais a bɛɛ ju ye dusukun de ye, a bɛɛ daminɛ ye dusukun de ye, a bɛɛ dulonnen b'ale de la. Bon, sisan ni dusukun min ni o ma hinɛ, n'a kɛra dusukun jalan ye, n'a kɛra hasidi dusukun ye, n'a kɛra ɲɛngo dusukun ye, o tuma na sisan dusukun o tɛ se k'a datugu bilen, a bɛ sinbon bila ko k'a baara kɛ. O tuma na sinbon kɛtɔ k'a baara kɛ, olu bɛ nɛn far'u kan, karisa tɔgɔ tiɲɛ, walima ka nɛn fara kan ka mɔgɔ dɔ wele nin tɔɔrɔ in kɛ karisa la. O tuma na sisan i nana jogo filanan na maaya la. O tuma na o jogo filanan min n'o ye farikolo yɛrɛ ka baara ye dusukun kɔfɛ, o tuma na o de ye jogo juguba ye, a bɛ fɔ o de ma arabuw fɛ ko errazail. O tuma na o jogo jugu O de ka kan ka bɔ mɔgɔ la. O tuma na, jogo ɲuman, u b'o wele arabuw fɛ ko el fadail, ko bonya kow. O de ka kan ka kɛ mɔgɔ la. Bon, o tuma na, diinɛ tɛ yen, mais an bɛ maaya kɔnɔ. Bon, maaya yɛrɛ kɔnɔna, ka sɔrɔ diinɛ tɛ yen, sisan jabariya de bɛ yen, n'a bɛ se k'a fɔ taafan tɛ an na. Ala ye ne dusukun magaya, ne bɛ hinɛ. Nin dusukun jara, o tɛ hinɛ. O tuma na, o bɛɛ bɛ se ka da Ala kunna, parce que a m'a yɛrɛ da. O tuma na, mɔgɔ min m'a yɛrɛ da, n'a dusukun jara, a tɛ hinɛ, a tɛ foyi ɲini juguman kɔ k'a sin mɔgɔw la, parce que hasidi don. O tuma na, o tɛ se ka juger Ala fɛ ko a dusukun jalen don, a bɛ kojugu kɛ. Bon, mɔgɔ min fana bɛ hinɛ, a bɛ makari, a bɛ mɔgɔw dɛmɛ, ale dara ten Ala fɛ, o fana tɛ se ka juger ko a bɛ sara o hɛrɛ la, parce que fɛn ta a tɛ k'a kɛ kun kama, a bɛ k'a kɛ fitra de kama, dacogo ni mɔgɔya. Mais o ɲumanya in bɛ se ka hɛrɛ s'a ma, mɔgɔw bɛ se k'a kanu, mɔgɔw bɛ k'a fɛ, mɔgɔw b'a tɔgɔ ɲuman fɔ, parce que a bɛ hɛrɛ kɛ. Mais jogojugu fana, a ka tɔɔrɔ in bɛ se ka segin a yɛrɛ ma, mɔgɔw b'a tɔgɔ tiɲɛ, mɔgɔw t'a fɛ, mɔgɔw tɛ fɛ k'a ye, parce que a bɛ tɔɔrɔ se mɔgɔw ma, mɔgɔw bɛ siran ɲɛ. Tuma na, nin b'a ka hɛrɛ sɔrɔ mɔgɔw de bolo, nin fana b'a ka tɔɔrɔ sɔrɔ mɔgɔw de bolo. Mais bɛɛ ta bɔr'i yɛrɛ de la ka sɔrɔ ka segin i ma. Tuma na sisan, Ala ye maaya ye ten de, mɔgɔya tun bɛ ten de. O tuma na, Ala yɛrɛ y'a dɔn, parce que Ala y'a fɔ: inna nafsa la amaratun bisu, ko adamaden ni yɛrɛ de b'a bila kojugu la. Bon, ni b'a bila kojugu la sisan, Ala ka kan ka mun kɛ sisan pour que ka kuma yɔrɔ di Ala yɛrɛ ma? Ala ka kan ka mun kɛ sisan pour que ni ka se ka juger? Ala ka kan ka mun kɛ sisan ka juguman sara ni juguman ye, ka ɲuman sara ni ɲuman ye? Fɔ kayida dɔw de ka sigi, fɔ taabolo dɔw de ka sigi, fɔ bɛnkan dɔw de ka bɔ ale yɛrɛ Ala yɔrɔ ani mɔgɔw ka jɛ k'o jira ɲɔgɔn na. O tuma na, a b'i minɛ i sɔnna na, a b'i minɛ i banna na. O tuma na sisan, nin ye adamadenya ye. N'i yɛrɛ y'i miiri maaya la, mɔgɔ ali fitiraw tɛmɛna ni fataraw tɛmɛna, n'i m'a daminɛ an fa Adama na, n'i y'a daminɛ kɔnɔna dɔ la, Ala kira sɔrɔ salam, a bɛ ci tuma min na, o y'a sɔrɔ ɲagami donna diinɛ ko la, tiɲɛ ni nkalon ti dɔn bilen, boliw bɛ ka bato, binkanniw bɛ se ka kɛ, bɛɛ bɛ ka k'i sago kɛ dugukolo kan. O de la, a ɲininkara olu kibaru la, a ko u k'o kibaru to Ala bolo, o koɲɛ bɛ Ala bolo. Mɔgɔ minnu bangena ka sɔrɔ diinɛ ko tɛ yen, diinɛ kɔrɔ min bɛ yen, o danna danyɔrɔw de la, parce que mɔgɔ min, kira min cira diɲɛ bɛɛ ma, o ye Ala kira de ye sɔrɔ salam. N'o tɛ, kira tɔw bɛɛ ka hakɛ dɔ jirali la, e cira ka dan ye. Bon, o tuma na, e ka sariya bɛ boli i kumana minnu kan ani i kumana minnu fɛ, sariya bɛ boli olu de kan. Mais minnu ti o yɔrɔ la, n'i ma ci olu ma, ani i cira minnu ma fana, waati janyana, e sakuma mɛnna, i ka sɛbɛnnenw caman yɛlɛmana. O tuma na sisan, o mɔgɔw de bɛ wele ko fataramɔgɔw. Kira dɔ tɛmɛna, o ka kibaru bɛ ka tunu, ɲɛtiga ka sɔrɔ a ka diinɛ tiɲɛw na bilen. Minnu bɛ diɲɛ fɛ, olu y'a fan dɔ yɛlɛmɛ k'a k'u ta ye. Minnu fana bɛ bonya fɛ, olu y'a fan dɔ yɛlɛmɛ k'a k'u ta ye. O tuma na, tiɲɛ ni nkalon yɛrɛ ti dɔn bilen. O tuma na sisan, bɛɛ b'i kun fɛ. O tuma na, mɔgɔ min kɛnɛ n'o waatiw ye, kira ko olu ka jugement bɛ Ala de bolo, olu ka jugement bɛ Ala de bolo, parce que a y'a sɔrɔ dalilu tɛ yen, u bɛ se ka min minɛ, dalilu fana tɛ yen, u ma kɛɲɛ n'o ye, u bɛ se ka juger ko mun ye nin kɛ, nin kun bɛ tan. Mais maaya yɛrɛ kɔnɔna na, n'an y'o jala dama ta, o maaya yɛrɛ kɔnɔna, ɲumankɛlaw kun bɛ yen, jugumankɛlaw kun bɛ yen, komi n ye adamaden dacogo f'i ye. Bon, o dacogo in na sisan, fɛn jumɛn bɛ ɲini n ka kuma kɔnɔ? Minnu ye ɲuman kɛ, a bɛ fɔ olu de ma ko olu ka jogo, o ye fadayilu ye. Minnu kɛra tiɲɛnikɛla ye, o ye arazayilu ye. Tuma na, ɲumankɛlaw, a bɛ ɲini olu ka ɲuman ka to u la, mɔgɔ tɔw fana ka yɛlɛmɛ ka kɛ o ye. Tuma na jugumankɛlaw, a bɛ ɲini olu ka juguman ka b'u la, jugumankɛla tɔw fana ka yɛlɛmɛ ka kɛ ɲumankɛlaw ye. Ɔ, o tuma na, mun bɛ se k'o de kɛ sisan? Mun bɛ na ni o ye sisan? O tuma na sisan, i bɛ bɔ maaya de kɔnɔ sa ka don alaya kɔnɔ. Taabolo ta ye. O tuma na, a bɛ fɔ o ma risalatu samawiya, ko sanfɛ ci ka na adamadenw ma dugukolo kan. O tuma na, kira caman de tɛmɛn'o na. Ibrahima nana n'a ta ye, Musa nana n'a ta ye, Isa nana n'a ta ye. O tuma na, an yɛrɛ ka kira Seyidina Muhamadu sɔlɔlahu alehi wasalam, o fana nana n'a ta ye. Mais i b'a ye, u b'a fɔ ko diinɛ bɛɛ ye kelen ye. Diinɛ o diinɛ bɔra Ala yɔrɔ, kira o kira cira Ala fɛ, ko a bɛɛ ye kelen de fɔ. Ɔ bon, a bɛɛ ye kelen de fɔ. Bon, o kelen in fɔli kɔrɔ ye di? O kɔrɔ tɛ k'u ka sariyaw ye kelen ye, o kɔrɔ tɛ k'u ka Ala batocogo ye kelen, mais u ka hadafu raisiya, o ye kelen ye. Aha, u mago bɛ fɛn yɛrɛ min na jaati, o ye kelen ye. Anpuluw mɛnɛnen don sisan. Nin ye kuran dɔ mɛnɛnen ye, nin fana ye dɔ mɛnɛnen ye. Mais u nana sɔrɔ kuran dɔw mɛnɛnen don, mais u y'a ye kuran dɔw kɔni mɛnɛnen don, mais nin kuran in tɛ se k'anw ka baara kɛ fo an yɛrɛ k'an ka kuran mɛnɛ. O tuma na, mais n'an ye ɲininkali kɛ, an b'a sɔrɔ kuran in bɛɛ mɛnɛkun ye yeelenko de ye. Mais anpulu yɛrɛw kɛcogo tɛ kelen ye, u fanga tɛ kelen ye, u mago ɲɛta tɛ kelen ye. O tuma na, kiraw fana cira ten de. Kira dɔ ka bɛɛ ka baara dir'i ma Ala fɛ nin kɛ, mais baara kelen min ni o ye kelen pewu de ye, ni kira bɛɛ jɛra o la, n'o de la a bɛ fɔ kira bɛɛ ka taabolo ye kelen ye, o de ye mɔgɔw ka da la ma foyi tɛ yen Ala kɔ. U dalen kɔ a la sisan k'a fɔ ma foyi tɛ yen Ala kɔ, kira min cira u ma, u ka da o kira in na. Alors, n'u dara o kira in na, o fana t'a bannen ye dɛ, f'u ka baara kɛ ni o kira in ka taabolo ye. Tuma na, kira o kira cira, Ala danaya kɔfɛ, kira ma foyi fɔ mɔgɔw ye adamadenya bɛ se ka sabati cogo min na, n'a bɛ fɔ a ma ko jogo. Ninnu bɛɛ nana ni nin de ye. Tuma na, n'i y'a yɛrɛ ka kuranɛ lajɛ k'a ta daminɛ na fo ka taa ban, Ala ye seli fɔ yɔrɔ o yɔrɔ, a ye jogo fara a kan. N'a m'a fɔ seli ni jaga, a b'a fɔ seli ni jogo. A ye muminw fɔ yɔrɔ o yɔrɔ ko a bɛ don alijinɛ na, a ko minnu dara Ala la, wa amilu sɔlihati. Ala danaya m'a ɲɛ dɛ, u tilala ka baara ɲumanw kɛ. Tuma na, o baara ɲumanw kɛli, u bɛ o de b'u se alijinɛ ma. Tuma na, minnu banna baara ɲumankɛ ma, o b'olu se janɛmɛ ma. Mun na? Parce que wa hadayinahu najidayin. Aha, n ye sira fila jira aw la. N tɛ ka fanga boli a kan k'e bɔ diinɛ na, n tɛ ka fanga boli nin kan k'o don diinɛ na. Ayi, n ko a yɛrɛw ka choix kɛ, min mana diya a ka t'o fɛ, mais alijinɛ sira filɛ, janɛmɛ sira filɛ. Tuma na, o siraw la belebele, o fɔlɔ, a bɛ fɔ o de ma ka da Ala yɛrɛ la fɔlɔ. Ala danaya ka sɔrɔ i dusukun na. Ɔ, Ala danaya in ye mun ye? Tuma na, ni Ala sɔnna, walada wɛrɛ min bɛna an bolo, nin y'a daminɛ de ye, k'a daminɛ adamadenya yɛrɛ la ani adamadenya kɔnɔ jogo bɛ yen ka sɔrɔ diinɛ ko tɛ yen, ɲumankɛlaw bɛ yen ka sɔrɔ diinɛ tɛ yen. Ɛ, kira mɔkɛ dɔ tun bɛ yen, a tun bɛ basi de tobi, parce que a ye kɔnɔ ye, a ko kɔngɔ bɛ ninnu minɛ, u tɛ se ka don du kɔnɔ. A bɛ basi de tobi ka taa a to kulu kan. O y'a sɔrɔ diinɛ foyi tɛ yen bolibato kɔ, mais adamaden dɔw tun bɛ hinɛ, adamaden dɔw tun bɛ makari depuis o tuma. Nka ni Ala sɔnna, an ka walada in kɔnɔ, i bɛna cɛw dɔn kafiriya la minnu hinɛna. U ka hinɛ in kama, Ala ye bɔda k'u ye. O tuma na, silamɛya kɔnɔ fana, i bɛna cɛw ye minnu k'u ye silamɛ ye, u ka hinɛbaliya kama, silamɛya ma foyi ɲɛ. O tuma na, i b'a faamu yan ko diɲɛ tɛ se ka ɲɛ ni jogo tɛ, maaya tɛ se ka dilan ni jogo tɛ. Tuma na, an b'a faamu yan tigitigi, diinɛw ma na foyi kama o sabatili kɔ. O de la, fadayilu la, jogo minnu ɲininen don Ala fɛ, n'a bɛ fɔ a ma ko nin tigi ye mɔgɔ ɲuman ye, sariyatigiw ye jogo 20 de ta. O jogo ninnu, fɔ silamɛ ɲuman janga t'o la. pour i ka silamɛya ka to i bolo, mais an ma don diinɛ kɔnɔ. Mais mɔgɔya yɛrɛ mago bɛ jogo la ka sɔrɔ diinɛ tɛ, parce que mɔgɔw balola diinɛ ntanya kɔnɔ. O ɲumankɛlaw, kafiriw b'u la minnu ye ɲuman kɛ ka sɔrɔ a tɛ f'u ma kafiriw, parce que diinɛ kun ma na fɔlɔ. Ɲumankɛlaw kun b'u la, ɲɛnikɛlaw kun b'u la. Hali kira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam, don min na Abubakar bɛ hijira ka bɔ Makan, dɔ de y'a kalifa minɛ. O tuma min na ni a bɛ kuranɛ kalan, ni mɔgɔw bɛ taa lamɛn, kafiriw y'a bagabaga k'u bɛ kojugu k'a la. Abubakar siranna, a y'a labɛn k'a bɛ bɔ. A bɔlen kɔ ka taa, a bɛ ka taa, ani dɔ bɛnna. O ko ko e bɛ taa min? A ko n bɛna ci la. A ko non, a ko e tɛna ci la dɛ, e taatɔ don. A ko Abubakar, e ɲɔgɔnna man ka bɔ yan han, hali n'i ka diinɛ n'an ta tɛ kelen ye. Nin ye kafiri de mankan, e ɲɔgɔnna man ka bɔ yan. Segin, an ka taa, n b'i bila n ka kɛfala la, c'est à dire n b'i bila n ka tanga kɔnɔ k'a fɔ kafiriw ye i kalifalen bɛ ne ma. Ni maa min ser'i ma, o b'i ne dɔn. O ye Abubakar lasegin ka na n'a ye Madinɛ, Maka, ka n'a bila yen. Han, mais Abubakar, don min na a hijira la ka na alakira nɔfɛ Madina sallallahu alaihi wasallam, o ye Abubakar ɲininka ko tuma na i ka cɛ y'i janfa? A ko ayi. A ko walahi, n y'a sɔrɔ layidu dafala cɛba dɔ don min t'a fɔ k'a tu, min t'a a tu k'a cɛ. A ye layidu min di ma, a y'a dafa, kelen ma can la. Nka ne Abubakar yɛrɛ de m'a kanu n kalifa ka to kafiri la. A man janfa dɛ. Tuma na an b'a ye yan ko kafiriya yɛrɛ, jogotigiw tun b'a la ka sɔrɔ diinɛ tɛ. Alakira sallallahu alaihi wasallam, a delila ka kafiri dɔw minɛ. Mɔgɔ caman y'a deli, a ma sɔn. Mais a ye kafiri dɔw tɔgɔ fɔ ko walahi, n'olu da kun donna nin na, n b'u bila. Kafiri kosɔn, ko kafiriw bɛ yen, n'olu tun ye n deli, n bɛ sɔn. Mun kama? A ye layidu dafa ni danaya min y'u la, u ye n ko o n ko fɔ a ye, u m'a janfa. N balimakɛ, jogo, Ala k'a ɲuman di an ma. Jogo de ye fɛn bɛɛ ye. O tuma na u ye jogo 20 de jate min ka kan ka ye mɔgɔ la, hali n'i ye kafiri ye, hɔrɔn na, pour que i ka se ka balo hɛrɛ la, mɔgɔ minnu b'i kɔrɔ, olu ka se ka balo hɛrɛ la, i ni mɔgɔ minnu b'i jɛ, i bonyanen ka to u bolo. O jogo 20 in na, kitabutigi ka kuma fɔlɔ kɛra mun ye? A ko asiduku fil qawli wal amal. Asiduku fil qawli wal amal. A fɔlɔ ye, hɔrɔn n'i da ko n ko, a ka sɔrɔ tiɲɛ don. O tiɲɛ min n'i b'o fɔ i da la, a ka ye i ka baara yɛrɛ ye tiɲɛ ye o cogo la. Aha, i y'a ye, i ka kɛ tiɲɛtigi ye i kumakan na ani i ka wale la. Nin tɛ diinɛ ye dɛ, nin kafiriya kɔnɔna. Aha, a filanan, el amanatu fil amali wal lisani, ani i ka kɛ danaya mɔgɔ ye. O de la Ala kira ko la imana liman la amanata lahu. A ko danaya tɛ maa si ka diɲɛ kɔnɔ k'i ye silamɛ ye, k'a bɛ fɔ e ye limaniya jɔn ye, k'a sɔrɔ e tɛ se ka danaya dafa, ko walahi nkalon don. Ni Ala kira kumakan de ko diinɛ di layidu tɛ mɔgɔ yɛrɛ min na, ko diinɛ t'i la yɛrɛ. Nin ye kira kumakan de ye sallallahu alaihi wasallam. Mais nin jogow jatera, n tɛ silamɛya ka jate o dɛ. Nin ye ko fitratul insaniya, el fitratu wal insaniya, dacogo Ala fɛ ani mɔgɔya yɛrɛ, diinɛ sen t'a la fiyewu. A ti ɲɛ minnu kɔ, o de fɔtɔ filɛ. Han, danaya, kira ko la imana liman la amanata lahu. Maa o maa diɲɛ na, n'i dara la, a b'i janfa, ko silamɛ tɛ fiyewu, hali n'a bɛ seli. I y'a faamu? Hali n'a bɛ seli. Ɛ, ni maa min tɛ mumini ye, seli bɛ mun ɲɛ i ye? Seli dira muminiw de ma. Bon, komi an ma don diinɛ yɛrɛ kɔnɔ, an bɛ kɛnɛ ma fɔlɔ de. Nin ye kɛnɛmana de ye pour que diɲɛ ka balo, diɲɛ ka lafiya, du ka lafiya, dutigi ka lafiya, bɛɛ ka balo hɛrɛ la. Parce que adamaden dacogo, n y'a f'u ye, bɛɛ y'i ta fɔ a la. Mais ala belebele ye min ye, Ala de ko adamaden dali la, a m'a fɔ o y'a dacogo ye dɛ. A ko ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ne ma jinɛ ni adamaden da foyi kama f'u ka tugu n kɔ. Bon, tugu n kɔ min ko don, u ka ne bato, bato o bato bɛ mun ɲɛ Ala ye? Mɛlɛkɛw t'a bolo wa? Mais n'a sɔrɔla Ala kan bɛ bato de ma, ko i dakun ye k'a bato diyagoya la, i bɛ se ka ban? I tɛ se ka ban. Mais a y'i ka huriya d'i ma, c'est à dire a y'i ka liberté d'i ma, ko i yɛrɛ ta, n'a ka di i ye n bato, n'a ka di i ye a to yen. O tuma na, o fanga bɛ e yɛrɛ bolo. Bon, n'o o fanga min bɛ e bolo, ni Ala y'i da o dacogo la, i bɛ juger o fanga de la. O tuma na, ni danaya nana, el amana fil amali wal lisan, danaya ka sabati e la i ka baara la ani i kumakan na. I k'o kɛ, n'i ko i tɛ min na, bɔ o la. O tuma na, nin ye fɛnba de ye, an karamɔgɔ, nin ka jugu dɛ. Tuma na, nin sabatilen de don. Maa o maa diɲɛ na, n'i dara la, a b'i janfa. Silamɛ tɛ, silamɛ b'i dɛsɛ de, mais silamɛ t'a tugu ka mɔgɔ janfa. I y'o yɔrɔ faamu? U ye u bolo sin ko waati sera, nka nin t'a tiɲɛ. Comme nin ye ko ɲɛbila de ye nin na sisan, nin bɛna taa n'an ye ka don mun yɛrɛ ye diinɛ ye. Silamɛya tɛ dɛ, mun ye diinɛ ye? Diinɛ yɛrɛ ye mun ye? Ɔ, ni diinɛ dɔnna tuma min na, anw ye min choisi, n'o ye silamɛya ye, o ye mun ye Ala ka kuma na ani kira ka kuma na? Comme denmisɛnninw ye nin ɲini fɛ ko n ka nin kɛ, ni Ala sɔnna, ni Ala ye kɛnɛya di, mɔgɔw bɛna diinɛ in dɔn Ala n'a ka kira ka di cogo la. Tuma na, an b'a ɲini Ala fɛ, nin jamana in, Ala k'a kisi. Mali, Ala k'a nɔgɔya. Diɲɛ bɛɛ, Ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ. Kɛlɛw, bɛnbaliyaw, yarabi Ala k'o ban diɲɛ kɔnɔ. An bɛ sira minnu kan, Ala k'o k'a ɲuman ye. Ala k'an n'a yɛrɛw dɛmɛ, Ala k'an bila Ala ka sira kan. Tuma na, an b'a fɔ lamɛnbaaw ma ko salamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu. Aleykum assalam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu. Hayidara cɛkɔrɔba n'an ka seyidu, an bɛ sigi ka ni baro in continuer fo ka taa fɔ a banna yɔrɔ min na. N'Ala sɔnna a ma, cɛkɔrɔba in bɛ nin de kama depuis kunu fo bi. Layidu min b'a bolo, o de ye da'watu ilallah, ka mɔgɔw wele ka taa Alahu taala ka diinɛ ma. O layidu in de b'a bolo fo bi. Nin cɛkɔrɔba ɲuman in, an bɛ dugawu don k'a ye, Ala ka si jan nafama d'an n'a ma, a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. A mago bɛ fɛn o fɛn na diɲɛ ani lahara, Ala de b'a dɔn, n'anw t'a dɔn. Ala k'o d'an n'a ma, a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. N badenw, Ala ka siɲɛ wɛrɛ yira ne ni aw la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na. Ni sanu ni wari ye donka more donka ka fusa ni sanu ni wari ye kɛmɛ cɛ sare boyo isense kɛmɛ cɛ Hayidara yo jama bɛ ko an ka